lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye utukalo ale tile 6 ye bi ye san 2026 nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na. Fala ye tumutukaw fɛ yen DDRI maa 394 olu fana ye marifa bila ka bɔ Bamajɔle ni Jogawale kɛbaw fɛ ka fara min ye wolomasiri tabaw kan. Kalo 6 kalan kɔfɛ u fana nana kali ka sɛ kɛ kunungo drapeau jukɔrɔla la ni Ala sɔnna ma an na o kuma di. Tasuma u y'o wuli mobili dɔ la Yorosokaw fɛ yen maa 2 ka olu jaso ka taa ni olu ye. Kayikaw fɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min tun bɛ dugukolo ko la Fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafulabe marabolo la ko ji kɛra a ko la koyi kuma ɲɔgɔnya kɛra ɲamana ɲɛmaw fɛ yaasa maa ninnu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min yanni kiiri ko ka ban. Tumutukaw na buru sa 25 la ko 30 ko ka ca u ma kosɛbɛ min ye Mali yɛrɛ kɔnɔna sa wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw bɛ sen na. An ka sanu tɔnɔ dunu hukumu kɔnɔna Fala yi bolo fara ka tu mun ni mun bɛna kɛ sɔɔni san an bɛna o walawala. Orange Mali ni Mali farikolo ɲɛnajɛ min bɛ ndulatan kunna Fala yi olu bolo da ɲɔgɔn bolo ɲɔgɔnwolo in a tun bɛ senna kɔrɔlen $800,000 o kun dira sisan $200,000 farala ka a ma kɛ miliyari 1 balontan na o tɛgɛnɔbila o kɛra kunungo Famara na o ɲɛfɔ an ye an ka cɛkɔrɔba an karamɔgɔ an fa ana an bilasiraba Fala yi n'o ye Sheikh Alhaji Yakuba Gino ye Ala y'a ka kalifa minɛ a la kunu janaja fana kɛra kunu. Fala yi nin cɛkɔrɔba in denmisɛnnin min bɛ yen ko nin m'a bilasira a ka dɔgɔ dɛ. An kɔni tun bɛ seli fana sɔrɔ a ka misiri kɔnɔ an denmisɛnnin caman n'an bɔra kalanyɔrɔ la an kɔrɔkɛw caman fana taara Irisi jamanaw ni tubabu jamanaw la. Fala yi cɛkɔrɔba in ye Ala ta f'u ye dɛ. Fɛn fɛn kɔni tora sira kan a bɛɛ ɲɛ t'a sɔrɔ. Yakuba Gino an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jama Ala k'o nɔgɔya. Nin y'an donkan ye bi sɔgɔma in na. Furancɛla fanga sigi waati ni sisan cɛ a ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu tɔnɔ Mali jamanadenw bɛ se ka a ye cogo min k'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka mago ɲɛ jamana ye. Fala yi a bolofaraw cayara kelen b'a la o ye Sopamini ye. Sopamini ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ jamana yɛrɛ fɛ ka se an ka tɔnɔw k'olu yakubaya k'olu sɔrɔ sen kan. O hukumu kɔnɔna sa Jibril Jalo ale laseli kɛ ka bɛn ni Sopamini ko in ye. An ka jɛ an ka Jibril Jalo ale lamɛn a ka laseliw la bi sɔgɔmada in na. Sopamini an bɛ se k'a fɔ anw yɛrɛ société civile nin tun y'an ka laɲini a mɛnna k'a fɔ code minier kɔrɔ fɛn fɛn tɛmɛna k'a fɔ ko jamana ye actionnaire ye mais maintenant jamana ka action minnu bɛ min na a gestion man ɲi souvent yɛrɛ code minier ko jamana bɛ kɛ actionnaire jusqu'à 20%. Bon maintenant ko 10% société minière ninnu b'o di jamana ma fu 10% dɔ in jamana b'o san de walasa k'a ka action de participation kɛ 20% ye. Mais anw y'a jateminɛ o 10% min jamana kan k'o san jamana m'o caman san pour ne pas dire k'a m'a si san. Donc an b'a fɔ o la k'a fɔ jamana ye actionnaire à 20% mais dans la réalité des faits jamana ye actionnaire à 10%. Bon ni dun ye actionnaire à 10% o kɔrɔ ye jumɛn ni société bɛ décision ɲɛnamaw ta conseil d'administration de bɛ wele. O conseil d'administration na ni e fanga ka dɔgɔ e ta ye 10% ye ko tɛ sara e la. Bon maintenant code minier laban min nana sisan anw y'a yira k'a fɔ code minier in na Banque mondiale ka code minier kɔrɔ minnu tun bɛ yen k'a fɔ ko jamana tɛ se ka tɛmɛ 20% kan les autorités de la transition y'u jɔ o jɔyɔrɔ la k'o kari ka bɔ yen o karilen ka bɔ yen o de y'a yira k'a fɔ sisan société mine fɛn fɛn bɛ sigi Mali kɔnɔna la toutes les grandes mines jamana bɛ kɛ actionnaire jusqu'à 30%. 10% o b'o di jamana ma fu 20% jamana b'o san 5% bɛ di maliyɛn dɔw ma minnu intéressé don ka kɛ actionnaire ye société ninnu kɔnɔna la. Bon maintenant n'o code minier kura nan'o yira ministère de l'économie et des finances olu de bɛ état ka impôt recouvrer état ka taxe ale de b'o bɛɛ recouvrer. Maintenant sera dividende ni yɔrɔ in ma dɔrɔn majɛba de tun b'o yɔrɔ in na donc ce qui fait que milliard hakɛw de tun bɛ taa ka état da o ye fɔlɔ ye. Filanan donc a bɛna to gouvernement k'a ka sɔrɔ bɛɛ de minɛ wa.
abna to gouvernement fanga de be boyan société nous konna la 600 parce que follow la gouvernement tout fanga ka dogo ou tu mets dépenses que état est associé ou décision ta état est associé parce que avec faut que état kana ni 20% ni état tu sais ko sara état tu na no yere société ne bina ke sababu e jana kanga 20% 30% sur la société fin la obni occupé au bela jelena ka se ka ke 600 sur les 15 000 na misalita et aux sociétés famille mena nyesi ka fo jamana ka se ka 30% sur une société bela aux famille kele de na occuper 600 jamana ka au 30% minumbe aux sociétés nous konna la ka se ka aux gestion ka jea do la kosobe ka jea do la après abna ke sababu obna famille mena ke société grimamba de sur le plan national et sur le plan, même sur le plan international jamana fait be fait qui a contrôle taika minu kan fika ni société créée ou ya agence aller débattre état de siéger au niveau du conseil d'administration de toutes les mines bon ni état siégerain on va to état be boko be kalama mine no be décision fin fait état be boa be kalama wa état be yininga fana parce que état minorité de blocage be ke état bolo état be yininga et décision do be ni état ma jena tisika ke donc abna fanga ba de di mali état ma dans la gestion des mines ali ministre so na saka baraka touri atna ministre so joro minawa non, toi, je ramène parce que mi soro d'abord confusion donc ministère des mines nyesinembe ça c'est le service administratif des mines allez nyesinen roma c'est-à-dire Fred même c'est que nana et c'est que ça nous boto di c'est il m'a ouvert papier mais on a qui demain ko lusoro société sigira kanye avec société c'est que côté aller sur la bourse internationale avec que côté au niveau de la bourse internationale parce que société mine société grimano parce que pourquoi c'est une société qui est actionnaire dans plus de 15 mines. Quand là, on offre 2 grandes mines de lithium. Nio sur la société, ça, c'est des sociétés qui pèsent des centaines et des milliers de milliards. Donc, c'est une société avec comme de code d'amnedo. Donc, maintenant, dans les jours à venir, société, c'est côté bourse. Ça veut dire que n'a tara côté bourse. A mago bien war fin la ka lever ni jamana mago war hakela an na kara 1000 milliards 2000 milliards ni société mbese ka sababu ye ka nyini ka di jamana ma parce que société dana do baka o ya ka cotation men be aka actionnaire men be grand min donc à tes banques si shran banque d'investissement si shran ka foka be wardi ni société ma ka di jamana ma donc o ya avantage rek ni sanu fere la dollar la ni société mena ke sababu ye ka rapatriement ke ka fo société partenaire yana bo war sanu fere la dollar la abe dollar ina se ka anga banque na ya ba ba to anga banque nu fana be devise soro ya famu donc a nafa te fo ka ban quoi ni tunga créer ya na me fa ka sanu yere yelen kulle anga dugu jugoro ne tunga créer ya très longtemps parce que aba dana ni jele to sinsa khonna la to fana jamana mago be war hakemina ka to ko lebe ka investissement ke amno no ya jamana bolo ko sobe o le kana to ka ta juruta 40 milliards 50 milliards ni société kele mbe se ka 1000 milliards lebe ka di jamana ma fala e mi mbora ka kuma sisa a tɔgɔ ko Jibril Jalo maliden do sanu dugujugɔrɔ fɛnw o baara n'o ye géologue ye a b'o dɔn fo k'a dɔn kala kari dɔgɔkun tɛmɛnen Gabɔnkaw ka dugujugɔrɔ nafabɔyɔrɔ dɔ y'a wele k'a ka taa n'olu ka baara kɛ a taara o la an bɛ dugawu kɛ sa Jibril ala ka a nafalan bɔ o la ala k'a k'a ka baarakɛyɔrɔ ye ala k'a sinsin a bolo ala k'a ɲɛ a bolo a bɔra ka kuma minnu fɔ sa fala ye o de y'a to bi Mali gouvernement ale ka tɔnɔw sanuko hukumu kɔnɔna na dugujugɔrɔ nafa hukumu kɔnɔna na a baaraw sigira sen kan ni code minier de ye code minier de bɛ sariya fɛn fɛn bɛ dugujugɔrɔ nafa ko la an ka jamana kɔnɔ i ka permis ta cogo i ka fɛn fɛn ale de b'o bɛɛ dan tigɛ o de falenna min ye furancɛla fanga wasabulon ye n'o ye CNT ye olu ye o ta k'o don ba la k'a fɔ ko u jɛra ni o ye Maliki Jaw n'a ka cɛdenw fala ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko Asimi nana ni sɛbɛn min a n'a ka ministres k'a bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la o de senfɛ sɛbɛn in hukumu kɔnɔna na bolofaraba 5 u y'o de sigi Mali bɛ se k'a ka hakɛw kani cogo min k'olu sɔrɔ sanuko ta nasira fɛ a bolofaraw la kuranko bɛ a la tajiko bɛ a la jiko bɛ a la min ye sirabako olu bɛ a la musaka min kan ka fara ɲɔgɔn kan o ko hukumu kɔnɔna fala ye o de taar'i yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 109 na Asan Sidibe min ye CNT kɔnɔna jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ dugujugɔrɔ nafaw ko commission kunna ale ye bataki caman kununko k'u ye jɛrɛ min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu ka ministre so la fala ye
ko a jaabiw n'o kɛra juillet kalo tile 31 san 2026 ko o jaabiw de y'a to bi baara bɛna sigi sen kan. A baara fɔlɔ ye mun ye lajɛ in sigilen sen kan u ye mun fɔ miliyari 109 min sɔrɔlen filɛ nin Fala ye k'u bɛna min ye keɲekaw fɛ yen courant yɔrɔ min bɛ yen n'o o mago bɛ 50 mégawatts 56 la k'u bɛna o jɔ o bɛ kɛ keɲekaw fɛ yen o bɛ dɔ fara courant fanga kan o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen an b'a fɔ o ma ko central voltaïque ni aw b'a dɔn panneau solaire la min bɛ Sanakɔrɔbakaw fɛ yen n'o fana ye 50 mégawatts ye a n'a ka mara yɔrɔ n'o ye 20 méga ye ko o fana bɛna jɔ o fan dɔ parce que musaka kun fɔlɔ kun dɔ kun bɔr'o la nka o bɛna dɔ ta wari in fana na k'o kɛ ka o baara kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ Asani ka sɛbɛn na ni ale ye CNT commission mini ni dugujukɔrɔ nafaw ɲɛmaa ye a ko k'u bɛna pankuru 2 sa Fala ye Mali kuma pankuru so dayɛlɛ wa n'an y'a tɔgɔ da ko Mali airline k'u bɛna pankuru kura 2 san ka di olu ma olu ka se k'u ka baara kɛ wari in ale kɔnɔna na Asani ka sɛbɛn na Fala ye a ko sɛbɛn in fan 4nan ye mun ye bato 4 kura u bɛna o sa kelen Tombouctou min jenna o ɲɔgɔnna kelen bɛ bato 4 in na yaasa an ka jamana kɔrɔ n'a tilebi bɛɛ bɛ se ka ngalaso ɲɔgɔnna cogo min ba n'o o fara min ye maaw ka se ka u magoɲɛminɛnw ka se k'u ka baaraw kɛ Asani ko min ye terrain sira ye k'u bɛna o fana larawuli o y'a 5nan ye a 6nan ye mun ye o ye siraba minnu bɛ yen an ka jamana kɔnɔ ko olu fana bɛna sigi sen kan ko nin ye k'a jira maaw la k'a fɔ ko Mali sanu a tɔnɔw sɔrɔli a n'a a min ye jamana ye wulikajɔ min kɛ ka yɛlɛma minnu kɛ ko o sɔrɔli k'o daminɛna Asani Sidibe jɛkulu min bɛ yen n'o ye commission de mine énergie l'eau ye CNT kɔnɔna na ale de bataki in ci an ma kunungo Fala ye ko ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Jɔn bɛ se ka ni imaginer ni engin sugu sanfɛ n'an ye maaw ye nin bolili la walima ka ni engin ninnu baara kɛ kuma caman na m'an yɛrɛ ɲininka k'an maliyɛnw tɛ se nin baara ninnu na ko nin ye étrangers ka baara ye n bɛna bon plan min d'aw ma bi o ye société ba dɔ ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma Seno Mining School e maa min bɛ yen k'i bɛ baara ɲini na e maa min bɛ yen k'i ka baarako gɛlɛyalen don kana bɔ ni video in kɔnɔ dɛ est-ce qu'il b'a kalama k'a fɔ ni formelen don surtout domaine kɔnɔ domaine minnu tɛ chômer domaine kɔnɔ domaine minnu bɛ wari la don en général i ka to chômage la o bɛ gɛlɛya bi découverte nana n'a ye Seno School Mining la ninnu de y'a yira ne la k'a fɔ avec une bonne formation an ka maliyɛn jeunes bɛ se ka baara kɛ mine baw la an ka maliyɛn jeunes bɛ se ka engin ba ninnu maîtriser ayi foyi tɛ n'olu dabali ban tuguni Seno Mining ani centre tɔw différence ye min ye a ka formation kɔfɛ n'o ye stage sira ye n'o ye baara sɔrɔw sira ye baara yɔrɔw caman b'u bolo wa partenariat b'u ni baarakɛyɔrɔw caman ni ɲɔgɔn cɛ u équipelen don ni samaraw ye maîtrise b'u la u ka baara kɔnɔna la ka se ka engin lourd ninnu manipuler théorie b'u ka baara kɔnɔ cogoya min na u bɛ pratiquew caman fɛnɛ kɛ wa an bɛna taa terrain kan b'u ka pratiquew kɛ cogoya min na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ d'a kan ne ba kana presse baara ɲini na i den ye dɛ a to i den ka savoir sɔrɔ a to i den ka expérience sɔrɔ nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye Mali la mine baara domaine kɔnɔna la ko ja mɔgɔw fɛnɛ bɛ se ka former ressources minières caman ba de bɛ Mali la sanu bɛ bɔ anw de fɛ yen nɔ nka n'a fɔra k'an mago bɛ kɛ kɔfɛ mɔgɔw de la ka se ka na olu baaraw kɛ yanni nɔ jeunes bɛ former des jeunes maliens le promoteur est malien n'o m'an ka faso kunna wolo jumɛn wɛrɛ de bɛna se ka faso in kunna wolo a kɛra secteur agricole ye a kɛra construction ye a kɛra mine ko fanfɛla ye a kɛra engin lourd ye Seno Mining School mɔgɔw b'i former de A à Z maa minnu fɛnɛ tɛ fɛ ka taa engin lourd Wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Élisée Jean Daw ye min ye an ka sɔrɔdasiw ni u dɛmɛjɛkulu n'o ye Irisilakaw ye Fala ye ko wulikajɔ halisa a bɛ senna ani dugukolo la kɔlɔsili ka kɛ ni dugukoloko baara ye min ye araba tɛmɛnen tarata tɛmɛnen utukalo tile 4 wulikajɔ kɛra Tesalitina Nɔgɔndugu n'a Bolokandugu bɛɛ lajɛlen na jateminɛw y'a jira sa k'a fɔ ko Bamajɔlen n'u ka walekɛbaw minnu bɛ yen n'olu ye Jnim ni FLA ye olu kun kɛlen don ka taa sanubɔyɔrɔ dɔ ta k'o jaso k'u ka baaraw kɛ o la fɛn fɛn bɛ yen armée goni k'a bɛɛ ka Fala ye u ma mɔnbɔ mɔnna sabula min ye sanubɔyɔrɔ in ye a ma yamaruya bi a ma yamaruya sini
wolomasiri tabaw y'a yira sa k'u ka kɛlɛ minnu bɛ duguma olu wasa don tɔw la kunungo n'o tun ye utukalo tile 5 ye jɛkulu wɛrɛ fana tun bɛ Bamajɔlen ɲɔgɔn kɛbaw bolo maramafɛn ni kɛlɛkɛminɛnw caman ba de o bɔr'u yɔrɔ tabirisatikaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Elize Jandaw ko u y'o fana gosi ko n'u minɛnw bɛɛ lajɛlen kari ni u ka pankuru ye n'o o ye drone Akensi ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛ senna sa Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka ni Bamajɔlen ɲɔgɔn kɛbaw kɔni bɛ wo kɔnɔ ka se ka u ɲini k'u ka ko bɛɛ lajɛlen k'o ban min ye armée a n'a dɛmɛjɛkulu n'o ye Rusilakaw ye cɛsiri ni timinanja ani baara kɛcogo ɲuman ko ka u fo la k'a ɲini dugudenw fɛ sa ko halisa senkɔrɔma dondonni fala ye an ka dɔ fara o kan yaasa se o bɛ se ka sɔrɔ cogo min n'o ka di bɛɛ lajɛlen ye halisa wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna sa fala ye an bɛ taa Tumutu n'an donna Tumutu DDRI baara min tun bɛ sa maa 394 olu ka baara banna a ɲininiw fɛ sa o ka kɛ fasoden ɲuman ye jamana o k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ olu yɛrɛ ka yɔrɔ in sa n'o o ye centre opérationnel min sigilen don MINUSMA dagayɔrɔ la fala ye Tɔnbukutukaw fɛ yen baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ye ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye an ka gouverneur ye contrôleur principal de police Bakun Kante ale tun bɛ ko in a ɲɛmaaya la a kɛrɛfɛ sa min ye Tawudeni gouverneur ka directeur de cabinet Bole Mawududu Babi ale fana tun bɛ yen DDRI ɲɛmaaw fana tun bɛ yen lieutenant colonel Amadou Konare i b'a dɔn kɔni fala yi an ka fanga d'an kan ale DDRI ko b'ale de bolo fala ye Tumutukaw fɛ yen o la sa marabolo ɲɛmaaw diinɛtigiw laadatigiw Tumutu maabaw an bɛɛ lajɛlen n'an ka kɔlɔsi n'an ka kitabu n'an ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fala ye ka fara denmisɛnninw ni musow kan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kalo 6 kalankunja in kɛnɛ kan min ye kalan ye surasiya denmisɛnniya bɛ daminɛ ni kalan minnu ye fala ye i ka se ka marafa dɔn ka surasiya yɛrɛ sariyaw dɔn kalan minnu bɛ sigi sen kan mugu bɛ ci cogo min ye kɔngɔlaminɛ ye ani minɔgɔlaminɛ k'o bɛɛ lajɛlen faamuya k'o f'u ye o kalan kuncɛlen sa min ye an bɛɛ dan fala ye o ye Burema Jara ye a ka kuru ye 16 buruburu 43 ye kɛnɛ kan ye ale n'a ɲɔgɔnna tɔw bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn dir'u ma kɛnɛ kan yaasa k'a yira maaw la sa k'a fɔ ko marafa minnu dir'u ma k'u sera ka o baaraw faamu PM n'o ye pistolet mitrailleur ye PKM a n'a fɔ u b'a fɔ ma ko 12-7 fala ye o dir'olu ma sa k'u ka tɛgɛla ne kɔni dara n jɔ fo Gunamu sera la fala ye n'a kɛra min ye Bakun de y'u sigi k'u ɲɛsin a ko ma ye maakuraw talen ka bɔ surasiya la k'olu ka na mugu ci a sigilen ɲɛna fala ye a kɛlɛ tɛgɛrɛya u y'o kɛ ka se ka o ɲɛ yira maaw la bɛɛ lajɛlen maaw taara ten ɲan jaja ko maa minnu filɛ nin fala ye u ye kalan min kɛ k'u y'a faamu o la sa dugukolo ko ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye Seydou Basiru Ɲaganu ye silansi ye ale y'u fo baara kɛcogo ɲuman na ale kɔfɛ sa min ye gouverneur ka directeur de cabinet n'o bɛ Tawudeni ta ye ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko baara in k'a kɛcogo ko a ɲɛna kosɛbɛ ko nin b'a to furugu ale ni ko faamuyabaliya baaraw kan ka kɛ cogo min na wa ale a ka fɔla fana k'a b'a yira sa k'a fɔ ko armée a ka sanayɛlɛ ko nɔgɔ t'a la tuguni Bakun Kante ale ko k'a bɛ denmisɛnnin ninnu fo minnu nalen filɛ nin san kana fara wolomasiri tabaw ka ko kan k'u k'a dɔn k'a fɔ san kɔni ko ɲɛmaaw ye min fɔ Maliko la ko o de bɛ sen na a ye foli ta ni ta ka ɲɛsin maa minnu ye kalan in ko bɛɛ lajɛlen sinsin kalandenw ni karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa dugukolo ko ɲɛmaa n'o ye silansi ye Seydou Basiru Ɲaganu fala ye a ko ninnu minnu nalen filɛ nin ye k'a bɛna na dɔ fara olu ka baara misɛnw kan koyi u ka baara minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ dugu misɛnw na u caman na cari ka taa o kɔnɔna na ka se ka o labɛnw baaraw kɛ duguw lakanani kabilaw lakanani maa minnu bɛ yen bi ni kɛlɛ bɛ ka taa kɛ ka se ka olu ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen labila pewu a caman na jari ka taa ye u ka taa o baaraw kɛ yaasa maaw n'u bolo minɛ bɛ se ka kisi cogo min na fala ye ni maa minnu filɛ nin ye k'a caman tun ye jɛkulu marafatigiw olu ka maaw de ye école in yɛrɛ directeur ye n'o ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye lieutenant colonel Adama Kunandi Ouattara ye a ko a b'a sinsin min ka fala ye ko ninnu k'u jora k'u sɛbɛkɔrɔ jora wa ale yɛrɛ nimisiwasa ba sɔrɔ ninnu na sabula a y'a dɔn kalan kalo 6 in senfɛ k'a ka di u yɛrɛ ye k'o de ye ko la ɲuman ye fɔlɔ a ka di u yɛrɛ ni kun ye ka nin donni ko in na ka se k'a kɛ ka se ka faamuyali kɛ wa ko kalan min bannen filɛ nin ye ko k'a fɔ ko n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ k'u b'a dɔn k'a fɔ k'o t'a la koyi u bɛ wolomasiri tabaw ka gun ne kan ni min fɔra ɲɛmaaw mana min fɔ o kalan fana kɛr'u kunna ka se k'o faamuya faso ka se k'ale kisi
ninnu minnu filɛ nin fala ye olu ti 334 ni 94 wa o bɛ fara kununko 200 ale ni 54 kan o bɛ ci yɛrɛ sɔrɔ sa kɛlɛkɛcɛ maa 648 minnu tun bɛ jɛkulu marifatigiw ka ko la kununko n y'a f'i ɲɛna n ko Dana Amasagu maaw sɔnna k'u ka maa 458 k'o don a la min ye donso minnu bɛ Segu mara la fala ye olu ka maa 30 o donna a la min ye fulaw ka jɛkulu minnu tun bɛ n'olu ye marifa ta olu ye maa 137 ye nin bɛɛ lajɛlen sa olu bɛna cɛ k'a di Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa ma u bɔra Baɲaŋara Segu Moti ani Tumutu yaasa u bɛ se k'u jɛniyɔrɔ fin cogo min na maa hakilima caman bɛ ka hakilila jagabɔ kɛ nin ko in na fala ye ko nin kɔni ka ɲi nka sa fɛɛrɛ ni majɛ minnu yera maa talenkɔrɔw ka baaraw la ko jamana k'i hakili to o la o degun ɲɔgɔnnaw kana kɛ kuma tɛ bi Wolomasiri Tabaw bɛ ka sanayɛlɛ kɛ cogo min maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ fala n'u tun ye marifaw bila ka tila ka duuru don fiɲɛ na ko gɛlɛya min y'a to n'olu ye kɛnɛ bila ko ka o fana jate minɛ yaasa ko ka sigi sen kelen kan min ye Mohamed Abdel Khalil ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko nin ye koba de ye ko min kan ka sinsin wa min b'a to fana bɛɛ ni kelenya a bɛ dɔ fara o kan n'o y'a sɔrɔ minnu sugandilen filɛ nin ye u bilala ka don bɛrɛ la. Yana an ka bɔ Wolomasiri Tabaw ka ko la an bɛ taa Kati tarata don an ye kibaruya diya k'a jira k'a fɔ ko maa siganamaw tɛgɛ dar'u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katikaw fɛ yen an ka jaw jiratɔ an ye sotarama dɔ jira fala ye a sotarama de filɛ nin ye sotaramatigi y'an wele a ko an ma ko ale ka sotarama ale y'a bila bɔlɔlɔ ka na a ka feere nka ale sen tɛ ko in na bi a bolo t'a la bi wa ale ka sotarama o tɛ bi o tɛ sini ja mun taara n'anw y'a bila an y'a jira la k'a fɔ ko an na segin a kan k'a fɔ ko a sen t'a la a bolo t'a la a fana y'a jira an na sa k'a fɔ ko bi in na ale yɛrɛ ka mobili bɛ sugu la han fala ye ni maa min b'a fɛ k'a san donc an bɛ dugawu kɛ an balimakɛ ala k'a kisi ni ɲɔgɔnna ma sabula ja in a bɛ bɔlɔlɔ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bi donc anw kɔni ta fan fɛ an bɛ hakɛto ɲini k'a fɛ ja in tali la sabula jaw bɛ nana siraw caman fɛ fala ye an b'o hakɛto ɲini a kɛrɛ k'a jira k'a fɔ sa ko fili ye an sɔrɔ baara ale hukumu kɔnɔna na dumuyakɛ k'a ka hakɛto ko fili ye an sɔrɔ an b'an jɔ an ka jalaki kɔrɔ fala ye o la sa min ye maa kofɔlen ninnu yɛrɛ ye u ka ko halisa fala a bɛ kiiri tigilamaw bolo han kiiri tigilamaw n'olu y'a bila yɔrɔ min sisan an n'an ta n'a bila dɔn sabula parce que i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw caman tɛ fɛn min faamuya fala ye ni ko kɛra dugu kɔnɔ polisiw olu de bɛ sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ kɛ a kɛra polisiso min na a kɛra accident a kɛra fɛn fɛn ye o de la n y'a f'i ɲɛna o don ko n'i donna polisiso kɔnɔ n ko fɛn caman de bɛ yen mɔgɔw bɛ commissaire de dɔn n tɛ polisiso kɔnɔ baarakɛyɔrɔ caman de bɛ yen donc ni dugu kɔnɔna don polisiw b'o kɛ ni togodaw don o ye gendarmerie ka baara olu fana ka brigade b'u bolo n'olu de tilar'u ka ɲininkaliw bɛɛ la sisan olu b'a ta ka taa di procureur ma procureur de b'a lajɛ aw ye nin sɛbɛn n ka karisa lamɛn cogo an kana lamɛn cogo n k'a kɛ cogo di ka sɔrɔ ka maaw ta n'u bila fɔ u ɲɛna donc maa ninnu ka ko a b'o niveau de la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw tilar'u ka baara la olu ka sɛbɛn kɔnɔna tɛ fɔ maa ye o bɛ di procureur de ma ni procureur ko sisan Kati ye k'a kan ka tɛmɛ da min fɛ a bɛ tɛmɛ o da fɛ bɛɛ lajɛlen na o fana jaabi fana sɔrɔ nin waati in na anw ka kibaruya sɔrɔlenw o ye nin ye ale ko in na n'an bɔra yen marabolo ni togodaw kibaruyaw an bɛ t'o kɛnɛ kan Duniya Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagnekaw fɛ yen fala ye Fajala Fofana ale de kɛlen don bi Duniya Travel ka lasigiden ye Espagnekaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Duniya Travel maaw fɛ fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Duniya Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagnekaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na.
marabolo ni togodaw kiwariya o bɛ taa n'an ye yorosokaw fɛ falai min ye yoroso kɔnɔna na sa studio tamani maaw ka laseli senfɛ ko juma tɛmɛnen falai dugu min bɛ n'o ye naforola ye naforolakaw fɛ sa bamanjɔne ni walekebaw kɔni taara bi maaw ka ye kilomɛtiri 10 ka kɔ kuuri dugu kɔnɔna ɲɛ a yirala sa k'a fɔ ko wulikajɔ in senfɛ min ye maa 2 kɔni u y'olu jaso ka taa n'olu ye mɔbili kelen k'o jeni dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko maa min yɛrɛ ko n'u y'o ta ka taa n'o ye k'o ye burukina ka ye u kɔni taara n'o ye maa si t'a dɔn maa minnu tun bɛ mɔbili kɔnɔna na u y'olu tɔw bɛɛ lajɛlen bila dimanche sufɛ ka dugu jɛ ntɛnɛn na min ye mɔbili wɛrɛ fana ye maa wɛrɛ tuguni o tun b'a ka katakatani fana kan o fana tun ye burukina ka ye tuguni minɛnw de tun b'o bolo ka bɔ kuuri ka taa faramanakaw fɛ yen u ye ale fana dɛrɛ ka taa n'a ye nka maa si t'a dɔn maa ninnu taara sira min fɛ maa ninnu 2 bɛɛ lajɛlen ko burukinakaw don a na kɛ bamanjɔne ni walekɛbaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a barika bonyanen don kuuri marabolo ale kɔnɔna na donbolo kɛra denmisɛnninw ye denmisɛnnin minnu n'olu bɛ degun kɔnɔna fala ye denmisɛnnin 400 ɲɔgɔnko sebugukaw fɛ yen segu maa minnu bɛ bi n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila sa ka na olu denw u ye biki kaye livre o y'olu d'u ma yaasa denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ cogo min ka colo dabila kuma tɛ maa minnu bɛ n'u ka gaw kɔnɔna na ni degun b'u ka musakako ta nasira fɛ mali gouvernement ale ni japon olu ka bolo di ɲɔgɔn ma o de y'a to ni minɛn ninnu sera ka di denmisɛnninw ma sebugukaw fɛ yen kayikaw fɛ yen dugukoloko mankan min tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o tun bɛ bugutugurukaw fɛ yen bunturukaw u y'a yira sa k'a fɔ ko olu ni bugarakaw fala ye olu tun ye fɔnkɔ ɲɔgɔn kan fo ka taa se bolo kun sera ɲɔgɔn ma koyi o la sa yaasa ka se ka ko in ba tarata tɛmɛnen gouverneur kayi ale wele bila u ma koyi ko tiga wɔrɔ ɲɔgɔn fara ka ca marabolo ɲɛmɔgɔ kelen k'u bɛɛ lajɛlen wele fala ani dugudentɔw ka na ni fan 2 bɛɛ lajɛlen k'u taw lamɛn k'a ɲini u fɛ u ka sabali u ka muɲu u ka to bɛɛ lajɛlen ka taa i ka baara kɛ i ka fan fɛ i n'a fɔ yanni kɛlɛcɛw tun bɛ ka baara kɛ cogo min foro min ye min ta ye o ka baara kɛ o kɔnɔ yanni kiiri o jaabi ka bɔ bɛɛ sɔnna o ma ko bɛɛ ka t'i ka baara kɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ wɛrɛ o kana ye a la tuguni nin waleya in bɛɛ lajɛlen kɛra ba 2 bɛ ale marabolo kɔnɔna na min ye musolakaw ye ka se ka olu dɛmɛ o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan korokaw fɛ yen kalansen in sa ale kɔni sigira sen kan musow ani denmisɛnw yaasa u bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ dɛmɛ minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila maa 685 ɲɔgɔnko olu de kɔni bɛna fɛn sɔrɔ musolaka min b'a la sa o ye 617 ye min ye maa 12 ɲɔgɔnko olu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka bɔ koro ale cercle commune 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na musaka k'o di yaasa ka se ka gaw dɛmɛ gaw minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila ga 70 maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila Ansongo yɛrɛ kɔnɔna na n'u bɔra Ansongo dugu wɛrɛ la ka na Ansongo duguba kɔnɔ fala yi sefa wari 12,000 o dir'olu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u ka se k'u k'u boloma dɛmɛ nin waati in na kuma tɛ waati gɛlɛya bɛ nin cogoya na nin waati in na cogo min na alimaw ka baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'o ye LPA dɛmɛ ale ni mali gouvernement ka jɛrɛ min bɛ yen n'o sigilen sen kan ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni degun bɛ olu kan olu de ye nin waleya in kɛ fala ye wa yɔrɔ n'i sigiyɔrɔ bila ka bɔ i ka dugu dɔ la ka taa dugu la i bɛ taa jigin maa de fɛ yen u jiginna minnu fɛ olu fana y'u tɛgɛ nɔ han dɔ dir'olu yɛrɛ ma yaasa sigi o bɛ se ka diya cogo min na gɛlɛya a bɛ bɛɛ lajɛlen de kan n'an bɔra yen ɲoro ni sahɛlikaw fɛ yen fala ye plaki ko a baaraw bɛ sen na plaki 200 ni carte grise ko baaraw banna pewu kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma kɔni olu bɛna di u tigiw ma baara in bɛna to sen na i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a ɲini cogo min na fo ka taa se san kuncɛ waati ma a ɲininen don bɛɛ fɛ sa bɛɛ ka se ka t'i ka moto ta plaki bɛ se ka don a la cogo min na tumutukaw olu ka buuru min tun bɛ feere 20 fala ye dɔgɔkun tɛmɛnen buuru in a taara kɛ 30 ye ka sababuya kɛ tajiko gɛlɛya ani minɛnw tali ni taa ni ka segin gɛlɛya a yira sa k'a fɔ dugudenw kɔni y'a yira sa k'olu tɛ se ka buuru in san 30 la han ka bɔ 20 na ka taa 30 la o ka ca u ka juraw ka tɔnba ale ye weleli kɛ min ye boulangerie tigiw ye k'u wele ko dugudenw ko k'u k'a kɛ cogo bɛɛ la u k'a to 20 na u ko olu tɛ se k'a to 20 na dɛ ko ka 5 fara a kan bɛnkan sɔrɔla sa k'u k'a feere 25 yanni k'u ka ɲɛma jɔ tumutu dugu ale kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ tɔnba min b'an fɛ yan n'o ye senandulata ye fala ye ale ni Orange Mali u y'u bolo di ɲɔgɔn ma bolo di ɲɔgɔn ma in kɛkun ye min ye dege karamɔgɔ kura min taara fédération ɲɛmaa kuraw fɛ u ka se ka o ka wari sara cogo min na min ye kunungo ye utukalo tile 5 dunanjigiso dɔ kɔnɔna na sa Orange Mali ale ni fédération malienne de football fala ye u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka taa u bolonɔgɔw bila sɛbɛn na n'o y'a sɔrɔ musaka kɔrɔ min tun bɛ yen o tun ye 1,800,000 ye
u ye Orange a nana million 200 fara kan o b'a kɛ miliyari 1 ye farikolo ɲɛnajɛ ko k'o di olu ma u ka se k'o kɛ ka min ye Tony da Silva k'ale kɔni ka saraw b'o kɔnɔ Orange y'a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ka musaka min bɛ don Mali farikolo ɲɛnajɛ la n'o ye sirandolatan ye cɛlakaw fɛ yen fédération yɛrɛ b'a 2 bɛɛ de kunna o ye miliyari 1 ye ka se ka u dɛmɛ n'o ye sɛbɛn tɔgɔnɔbilali kɛnɛ kan Nfamara ale min sɔrɔ ministre ka ɲɛmaw fana tun bɛ yen ka taa se farikolo ɲɛnajɛ kanuba n'a lafasabaw bɛɛ lajɛlen ma fédération ɲɛmaaba Muazu n'u b'a wele ko Baba Sise ale yɛrɛ tun bɛ ko in kɛnɛ kan an ka taa ye an ka jɛ ka Nfamara ale ka laseliw lamɛn. On applaudit cette signature exceptionnelle. Million 200 an ka samata sɛgɛw ka degedege karamɔgɔ entraîneur ka sara Orange Mali de bɛna i jɔ ni o ye ka fara ka dɛmɛ wɛrɛw kan a tun bɛ mun kɛ Mali dolantan ye n'i ye jatew bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Orange Mali bɛna miliyari 1 ni kɔ de don Mali sɛnɛ dolantan na san o san nin ɲɔgɔn dalajan kɛnɛ ne sen fɛ bolonɔ bilala bɛnkan kura in na Orange Mali ani Fema Foot ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛnɛ ɲɛmaya to an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ ni sifinnakaw ka ministriso bolo. Nisɔndiyalen don bi nisɔndiyalen don kosɛbɛ je pense que farikolo ɲɛnajɛ kanuba bɛɛ nisɔndiyalen don Mali supporteru mɔgɔ bɛɛ bɛ an ka jamana in kɔnɔ ni balontan ka d'a ye a kan ka nisɔndiya bi parce que nin ye fɛn ye mun tɛ kɛ fan bɛɛ i ka mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ million 800 millions don i ka balontan na kɔrɔlen o ka tila ka na million 200 fara o kan k'i k'i ka sélectionneur ka musakaw kɛ n'o ye je pense que fɛn don a kan ka mɔgɔw nisɔndiya nisɔndiyalenba de don bi an b'a Orange fo kosɛbɛ o baara la. Orange Mali ɲɛmaaso ka fɔ la ko sɛnɛ dolantan ye fɛn ye mun ka di jama ye kosɛbɛ ko o de la u ka cakɛda a seko n'a damayɛrɛ bɛɛ lajɛlen na a bɛ kulo in kɔkɔrɔma don h'a ka diya ka Mali sɛnɛ dolantan la yiriwa. N'a ye diɲɛ lajɛ bi bi na wari de bɛ balontan kɛ wari de bɛ balontan développer jamana min b'a ɲɛfɛ ni Europe ni Amérique latine ninnu parce que wari de don balontan na depuis denmisɛnninw encadrement fo kɔrɔbalenw wari de b'a la ta ɲɛfɛ donc anw de y'an cɛ sɔrɔ an ko bon comme an taara kura nana an t'a fɛ gɛlɛya ka don kow la tuguni an bɛ 200 millions fara k'a dafa 1 milliard la 200 millions o bɛ ka entraîneur kura sara donc wari dafalen 1 milliard la n'a lajɛ an kɛrɛfɛ dugu ninnu na sisan i t'a sɔrɔ Orange ale de bɛ Sénégal fédération sponsorisé Orange ale de bɛ Côte d'Ivoire fana financé mais o si tɛ 1 milliard don balontan na an bɛ 1 milliard don balontan na parce que an dalen don église la an dalen don an ka balontan na an b'a dɔn baara de bɛ na ani wari fana de bɛ na ni baara ye baara de fana bɛ na ni résultat ye. Kunnafonila minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛko sira fɛ fo ka taa se lapasali kulu ni o ye supporters ye o bɛɛ lajɛlen ye ni jɔɲɔgɔn ye taari baw y'a yɛrɛ k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ ani dolantan fansi de tɛ taa ɲɛ fo kɔkɔrɔma dɔnnibaga ɲuman ka sɔrɔ a la. Alors an bɛ se k'a fɔ fédération malienne de football ale ni Orange Mali olu ka ni partenariat in nin bɛ dɔ de fara hali bi min ye Mali balontan ɲɛtaga kan parce que balontan n'i y'a kuma fɔ i bɛ min ye musaka ko fɔ balontan t'a musaka kɔ parce que balontan dépenses ka bon kosɛbɛ surtout nin wari mɔgɔ kan k'a faamuya k'a fɔ ko a bɛna ta ka dege karamɔgɔ de dɛmɛ dege karamɔgɔ jumɛn n'o ye Anthony da Silva ye. Donc partenariat kɔrɔ min de don a nana sinsin kura ye k'a nafa lase Mali balontan ma donc an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ɲɛtaga se a ma halisa donc a partenariat kɔni a nafaba de bɛ Mali balontan kan kosɛbɛ parce que n'i y'an ka championnat ta k'a lajɛ musow ta o cɛw ta fo ka taa se catégorie fitinin ninnu ma ka taa se an ka compétition internationale ma Orange de bɛ a bɛɛ lajɛlen jukɔrɔma don mais an bɛna hakililajigin kɛ halisa u k'u hakili to muso balontan de la kosɛbɛ. N bɛ nana diyara n ye parce que Orange ye dɔ fara wari kan entraîneur sara b'o la donc an bɛ mun fɔ nin y'anw ka ko de parce que n'i y'a mɛn INASAM an dɔrɔn de INASAM ye Mali kɔnɔ min bɛ balontan ni basket ni fɛn bɛɛ nɔfɛ et puis anw ye Orange ka partenaire de ye an ye fédération ka partenaire ye n'o nana ka na avenant signé mais o diyara anw ye a bonyana ma. Bolonɔbilaliw sɛbɛnfuraw la Cheikh Jean dili ka forobacaw ta o kɛra ka kɛnɛ kuncɛ supporters ka kulu ka sɔrɔ ka u bila u fila ni dɛbɛ la ni ka maaw nisɔndiya n'u ka folikanw ye. An bɛ taa jamanatigi fɛ yen Ɲarela Fala ye Mali ministre bɛ seko ani dɔnko kunna n'o ye Mamu Dafe ye ale ka chef de cabinet n'o o ye Dɔnifa Saliya Male ye
olu y'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ sa ka taa min ye jamanatigi ale fɛ yen ɲarelakaw fɛ yen min ye ɲare ɲagatew ye u y'u bisimila sabula u nana ni jɛkulu min a bɛ fɔ ma sa ko Mali ale danbe kɔlɔsibaw olu de nana sa ka na jamanatigi ka na masala u ka baara kan ka kɛ cogo min na n'a kan ka sigi sen kan cogo min na min ye jamanatigi ye a n'a a kɛrɛfɛmaw ni a ka bilasiralibaw u bɛɛ lajɛlen maa ninnu bisimila min ye Mali danbe kɔlɔsibaw ye sa n'o ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen sen kan u ka baara kan ka taa sira minnu fɛ a kan ka kɛ cogo min na u y'u da don o bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛfɔ maanifinya an ka jamana kɔnɔ an ka tabiyaw n'an ka danbew bɛɛ lajɛlen ka taa an ka siyaw bɛɛ lajɛlen ma fala ye k'olu ngolozo ɲɔgɔn na k'an hakili to an yɛrɛ la k'an sinsin to an ka kɔrɔlen kan ka se k'an ɲɛsin sini ni sinikɛnɛ ma baara in a kɛkun ye o ye min ye ɲagatew ye u y'a yira ko in diyar'u ye a bɛnn'u ma danbe kɔlɔsili o fɔlɔ ye olu yɛrɛ ye ɲagatew ye maa min sugandi ka kuma an ka jɛ ka o lamɛn. Minisiri a ka kabinɛ mɔgɔw sera jamanatigi ma n'o ye danbe kɔlɔsili baara ye a diyara n ye a bonyana ma parce que n'i ko danbe kɔlɔsibaw danbe a kan ka kɔlɔsi o n'a i y'a kuma fɔ dɔw t'a faamuya k'a fɔ nin ye ko kura ye ko kura dun tɛ danbe ye adamadenya yɛrɛ jɔsen de ye parce que jamana o jamana ni a danbe tilala tigiw la taabolo t'u bolo parce que danbe de b'a to adamaden i b'i yɛrɛ dɔn i kan ka min kɛ i man ka min kɛ i kan ka don min na i man ka don min na i ye min ye k'o dɔn i b'an ka min kɛ fana k'o kɛ o la n'u wulila ka na bonya da jamanatigi kɔrɔ k'a fɔ minisiri y'u bila nin baara la u bɛna bonya da kɔrɔ ka dugawu ɲini ka bilasirali ɲini o bonyanaw ma a diyara an ye ɲare tɔgɔ la ani surakaso 2 tɔgɔ la Bamakɔ tutigɛbagaw bɛɛ minisiri k'a dɔn k'a fɔ nin baara min filɛ n'u y'a d'u ma aw ma aw k'a kɛ anw yɛrɛ ka baara don anw ma bɔ o kɔnɔna la an ma bɔ a kɔnɔ parce que an b'a dɔn kabini lawale la n'i y'a ye ka bɔ tarikuw la ka na baara kɛ ka bulon tɔgɔtɔ k'a sigi ka na o bɛɛ sigilen bɛ danbe taabolo de kan donc jamana a fan 12 ni danbe sabatira an bɛ fɛn min kɔnɔ an bɛ bɔ o kɔnɔ. danbe kɔlɔsibaw ko min ye danbe bulon ye o baara hukumu kɔnɔna sa minisiri Mamu Dafe ko a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye danbe bulon n'o ye fɛɛrɛ kɛnɛ sigita ye yaasa ka se ka kurumokarili kɛ o ye sibiridon ye utukalo tile 8 a bɛ kɛ Modibo Keyita tɔgɔla memorial ale kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 9 k'a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ɲɛ kɛnɛ kan kuma bɛna tali kɛ minɛ sa o ye jɔn minɛ ye i b'a dɔn k'a fɔ ko jɔn minɛ kuma ka ca kosɛbɛ sabula ale bɛ tali kɛ an ka seko n'an ka dɔnko n'an ka maanifinya la nka ani diinɛ fana bɛ taa ɲɔgɔn na fala ye maa minnu bɛna kɛ kumatigi ye sa Mamadi Keyita Bole Tunkara ani Burama Sumano ko ka se ka kuma di maaw ma sa o ye chef de cabinet Saliya Male ale na kɛ kɛnɛ kan ye n'Ala sɔnna a ma an bɛna ye nin kɛnɛ kan sibiri nata kalo tile 8 an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye kɔkan kibaruyaw olu la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. So sɔrɔ minisiri an'u ka musakako minisiri ale y'a yira sa k'a fɔ k'u ka jamana kɔnɔna na jamana baarakɛyɔrɔbaw wari min sera ka kɛrɛnkɛrɛn ka sɔrɔ kɛrɛfɛla la yen o bɛ bɛn sɛbɛnwari miliyari 448 ma ka bɛn ni juillet kalo ale tɛmɛnen ye san 2026 k'o yɛrɛ ka ca n'u kun kɛlen ka jatew bɔ min kan n'o tun ye miliyari 369 ye ni musaka in sa ko bɛna n'a to jamana bɛ se ka baarabaw kɛ baara minnu bɛna n'a to u ka sɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan kuma tɛ faso ka cakɛdabaw ani faso ka musaka bɔyɔrɔbaw olu sɔrɔ bɛ se ka bɛrɛ don cogo min na Ginekaw fɛ yen Mamadi Dunbiya ale kɔni bɔra Konakiri ka taa Gɛrɛsikaw fɛ yen a n'a ka denbaya k'a bɛ taa furakɛli la k'a bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɛgɛnnafiɲɛbɔ in senfɛ Falayi a yirala sa ka fɔ ko jamana ɲɛmaaya kɔni ko o taara ka di maa min ma nin waati na o ye Amara Kamara ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini Mamadi ale nana fanga la Falayi k'a fɔ sa ko a fɔra a ye sa ko a ka taa min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ la san kɔnɔna siɲɛ kelen i b'a dɔn k'a fɔ nanzaralakaw fɛ yen jatew b'a jira k'a fɔ ko utu kalo o kɔni ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ kalo ye hali an yɛrɛ kun fɛ yan kɔrɔlen utu kun mana se gouvernement mago bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o ma ban fiyewu ni mago bɛ minisiri la i kun t'a ye nka bibi na anw bɛ furancɛ fanga la Falayi ko bɛɛ na taa kɔnzi la fɔlɔ a ma nɔgɔn dɛ sinon a waati kɔnɔna kɔni tubabula baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen olu bɛɛ bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Nigeria jamanakuntigi n'o ye Bola Ahmed Tinubu ye a y'a yira sa k'a bɛna dɔ fara a ka sɔrɔdasiw ka sara kan Falayi ko waati ka gɛlɛn sa cogo o cogo degun b'a la cogo o cogo kɛlɛkɛcɛ ninnu ɲɛsinnen don Bamajɔlen ɲɔgɔnwale kɛlɛli min ma bi ani bandiya min kɔnnen don kosɛbɛ Nigeria yɛrɛ kɔnɔna na k'a bɛ dɔ fara u ka sara kan yaasa u bɛ se cogo min na ka se ka dɔ fara u yɛrɛ fana ka u ka sɔrɔw fana kan ka se ka min u mago don u ka denbaya an'u ka magoɲɛkow bɛɛ lajɛlen na Algérikaw fɛ yen siganama min bɛ yen n'o o ye Bamanciwalekɛba ye bari Maifia n'o o ye DSC Mafia maa ye Medi Larabi ko ale kɔni minɛna Algérikaw fɛ yen juillet kalo tɛmɛnen ka kɛ ni Faransikaw ka mandat dɔ ye min ye kunnasini ko sa u ka kiiri tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa in ka minɛli kɔni danganɛmayara bɛɛ lajɛlen fɛ kiiri tigilamaw olu ka hokumu kɔnɔna na Ukrainekaw y'a yira sa ko kunun ko sɔrɔ ko gosili kɛra olu fɛ yen kosɛbɛ min ye maa 17 o de fatura Kievukaw fɛ n'olu ka faaba ye u ka minɛn caman bɛ yen yɔrɔ caman bɛ yen olu kɔni dawalona k'o filenkolonci k'o dakolonci Irisilakaw olu fɛ kunun ko min ye Irisilakaw ye sa tribunal min b'olu fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye jɛkulu min n'o tɔgɔ ye ko Jehova k'olu ka sɔrɔ mun b'u ka jamana kɔnɔ n'o ye so jɔlenw ye sa 123 k'u bɛna u bolo da olu kan ko sabula min ye jɛkulu in ye a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni kɔnnen don bi Irisilakaw fɛ a ka wulikajɔ tɛ se ka kɛ sabula Bamanciwale o de bɛ a bolo kiiri tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ kabini san 2017 Irisilakaw tun kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin nin jɛkulu ma n'o o ye Témoins de Jéhovah olu ye Ndikaw fɛ dugukolo yɛrɛ ani sanji ale ye tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ maa 100 o de fatura kabini juillet kalo fo kana se nin waati ma u y'a yira sa ko maa caman yɛrɛ y'a sigiyɔrɔ bila min ye ni jamana ɲɛmaaw ye u ye kibaruya di kɛ kununko ka ɲɛfɔli kɛ dugudenw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Detroit d'Ormuz halisa ko bateau 100 ɲɔgɔn ko kɔni bɛ Lingilanga la Kouadji in sanfɛ kabini kununko min ye Iran ye ale ni Oman kɔni bɛ ka kuma ɲɔgɔnya min sigi sen kan ko bɛ sɔn ka na ni lafiya da ye min ye basigi bɛna na sɔɔni min ye Detroit d'Ormuz ale hukumu kɔnɔna na nka nin waati in kɔnɔna sa diɲɛ sɔrɔ kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don Detroit d'Ormuz la Iran ale ni Oman ka bɛnkan in ko bɛna sɔn ka fiɲɛ bɔda di bɛɛ lajɛlen ma farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ sa tɔn min bɛ yen n'o ye bɛrɛbɛrɛli tɔn ye n'ale bɛ Portugalikaw fɛ Falayi n'a tɔgɔ ko livre ale ye weleli kɛ sa ka ɲɛsin FIFA ma koyi ko FIFA ka Maroc senbɔ Coupe du Monde san 2030 nata in o labɛnni na koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko Maroc ye min kɛ o don ko Sewutakaw fɛ yen k'o tɛ a yira k'a fɔ ko maa min don ko ani maa bɛ se ka baara kɛ min ye u ka fanga ka kuma lasira n'o Georges Pinto ye a y'a yira sa k'a fɔ ko Maroc yɛrɛ kɔni ye maa ye maa min ni maa man ka danaya sigi a ka baara ɲɔgɔnya la Falayi nka o bɛɛ n'a ta min ye FIFA ye olu ma kala don ɲina ka bɛn ni bɛrɛbɛrɛlitɔ in ka kuma ye koyi kuma tɛ Portugal jamana ɲɛmaaw yɛrɛ m'a fɔ fiyewu fo n'a kɛra jɛkulu de ye jɛkulu min fana n'o o ye parti politique de ye k'u ma gɛrɛ kuma dɔ la wa min ye Maroc halisa san 2030 Coupe du Monde labɛn Maroc b'a a ko olu ɲɛma o ko kɔnɔna hali bi. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye
carré minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye carré jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka carré Somatra ne ka carré Somatra anw ka carré o hukumu kɔnɔna na carré ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seko San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la an karamɔgɔ an ka cɛkɔrɔba an ka imamu an'an bilasiralibaga fala ye Yakuba Gino ala yɛrɛ bɛ ka kalifa minɛ a la kunungo min ye Malimagi misiri ni bɛɛ lajɛlen ma wele ko Yakuba Gino ka misiri ale de ye o misiri dayɛlɛ Sheikh Alhaji Yakuba Gino maa min don a dogolen tɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan fala ye min ye nin kalo in tile 5 ye an dabama ka wele sera a ma a ka denbaya maaw ye kibaruya in bɔ k'a bi walasa kunungo Lazara janajaw bɛɛ lajɛlen kɛra ni ye Yakuba Gino yɛrɛ ta k'a lajɛ fala ye a ye baara kɛ yan cogo min a y'a kɛ Burkina Faso fana o cogoya la min ye Burkina Faso ta ye sa a bɔlen kɔ o de la a sigira ka na Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ka na ka baaraw k'olu sinsin min ye suguba kɔnɔna na ka se k'i cɛsiri k'i jija min ye misiri in ye sa Malimagi misiri ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ Yakuba Gino ka misiri a y'o sigi sen kan baarakɛda min n'a y'o fana sigi sen kan sa a n'a denw u jɛra sa k'o lataa ɲɛ min ye diinɛ bato ala kanu cɛkɔrɔba ye n'ale si bɛ san 90 ɲɔgɔn la fala ye a ka baara bɛnna o de ma maa min don a dogolen tɛ fiyewu Mali silamɛ diinɛ o bankun kan min ye Yakuba Gino ye a kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen ko bɛnnen don ala ko suma ma min ye kuranɛ kala alabato waati caman i tɛ taa fiyewu ka fɔ cɛkɔrɔba in kɔ a ka misiri kɔnɔ nin waati laban in de la sa si o y'a to a kun tɛ se ka na kuma bɛɛ nka min ye maaw ye o y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati laban na a ka nali kɔni kun dɔgɔyara kosɛbɛ Yakuba Gino ka Malimagi misiri dayɛlɛli a y'a to maa caman ye seli waatiw matarafa kosɛbɛ ka diinɛ matarafa min ye ala yɛrɛ ye ka se k'a dɔn k'a fɔ kabaru waye dunu ale kan ka bato cogo min na maa caman y'o fana faamu a ko kɔnɔna na diinɛ hinɛ ani bato ani jagaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ cogo min silamɛya yɛrɛ taabolo a y'a kalan caman kɛ maaw kunna ye fala ye a ka janaja ko kuma fɔlen a ka fatuli ko kuma fɔlen maa caman maaw tɔɔra silamɛ diinɛ maaw la minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna sa ale ye taasibila kɛ ka ɲɛsin fure in ma ko ala k'a dayɔrɔ sumaya kunungo o kun ye a ka janaja an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔn kiti min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya ala ka an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ nin bɛ sɔgɔmada in na taa o kibaruyaw kun cɛ Falaye Keyita ani ne yɛrɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ jɔn bɛ se ka ni imaginer ni engin sugu sanfɛ n'an ye maaw ye nin bolili la walima ka ni engin ninnu baara kɛ kuma caman n'an m'an yɛrɛ ɲininka k'an maliyɛnw tɛ se nin baara ninnu na ko nin ye étrangers ka baara ye n bɛna bon plan min d'aw ma bi o ye société ba dɔ ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma Seno Mining School e maa min bɛ yen k'i bɛ baara ɲini na e maa min bɛ yen k'i ka baarako gɛlɛyalen don kana bɔ ni video in kɔnɔ dɛ est-ce qu'il b'a kalama k'a fɔ ni formelen don surtout domaine kɔnɔ domaine minnu tɛ chômer domaine kɔnɔ domaine minnu bɛ wari la don en général i ka to chômage la o bɛ gɛlɛya bi découverte nana n'a ye Seno School Mining la ninnu de y'a yira ne la k'a fɔ avec une bonne formation an ka maliyɛn jeunes bɛ se ka baara kɛ mine baw la an ka maliyɛn jeunes bɛ se ka engin ba ninnu maîtriser ayi foyi tɛ n'olu dabali ban tuguni Seno Mining ani centre tɔw différence ye min ye a ka formation kɔfɛ n'o ye stage sira ye n'o ye baara sɔrɔw sira ye baara yɔrɔw caman b'u bolo wa partenariat b'u ni baarakɛyɔrɔw caman ni ɲɔgɔn cɛ u équipelen don ni samaraw ye maîtrise b'u ka baara kɔnɔna la ka se ka engin lourd ninnu manipuler théorie b'u ka baara kɔnɔ cogoya min na u bɛ pratiquew caman fɛnɛ kɛ wa an bɛna taa terrain kan b'u ka pratiquew kɛ cogoya min na aw yɛrɛ ɲɛ bɛ d'a kan ne ba kana presse baara ɲini na i den ye dɛ a to i den ka savoir sɔrɔ a to i den ka expérience sɔrɔ nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye Mali la min baara domaine kɔnɔna la ko ja mɔgɔw fɛnɛ bɛ se ka former ressources minières caman ba de bɛ Mali la sanu bɛ bɔ anw de fɛ yen nɔ nka n'a fɔra k'an mago bɛ kɛ kɔfɛmɔgɔw de la ka se ka na olu baaraw kɛ yanni nɔ jeunes bɛ former des jeunes maliens le promoteur est malien n'o m'an ka faso kunna wolo jumɛn wɛrɛ de bɛna se ka faso in kunna wolo a kɛra secteur agricole ye a kɛra construction ye a kɛra mine ko fanfɛla ye a kɛra engin lourd ye Seno Mining School mɔgɔw b'i former de A à Z maa minnu fɛnɛ tɛ fɛ ka taa engin lourd domaine na minnu bɛ étude de mine ani géologie kɛ Seno Mining la formation spéciale bɛ yen olu kama minnu bɛ fɛ ka kɛ technicien HEC
olu fɛnɛ niyɔrɔ bɛ seno mining la ka fara volet mécanique agrobusiness, pelle hydraulique, bulldozer, chargeuse, camion minier 2400, compacteur, chariot élévateur. On a ɲɔgɔnna caman olu ye équipement essentiel de ye mine ani chantier baw la. Formation bɛ kɛ sur la conduite d'engins lourds ka s'a bolicogo la, ka s'a manier cogo la, ka s'a dilan cogo la. Ni engin ba ninnu kɔfɛ métier baw de bɛ yen nɔ, responsabilité baw de bɛ yen nɔ, et surtout opportunité d'emploi baw de fɛnɛ bɛ yen nɔ. O de kama Seno Mining School a ma kulonkɛ ni formation in na. Minnu caman m'an bolo, projet de construction baden bɛ yen nɔ. Courage b'an ka jeunes na. Alors pourquoi an tɛ se ka investir an ka denmisɛnninw ka formation na? U ka se ka na ni engin lourd ninnu maîtriser. Plus an bɛ jeunes compétents formés, plus an yɛrɛ bɛ talent an bɛ ka min recherche kɔfɛ an b'o sɔrɔ Mali kɔnɔ. Ayi samara bɛɛ tɛ se ka na yan dɛ. C'est une fierté an ka maliyɛn ɲɔgɔn dɔw fɛnɛ bɔtɔ ye k'u bɛ ka t'u ka savoir faire yira dugu dɔ fɛnɛ la. O tɛ se ka kɛ ni formation tɛ. Ni dugu caman ba ninnu na n'an bɛ étrangers bɔ yen ka na n'u ye, u formera de. U formera ni pratique ye cogoya min na, u tilala ka former ni théorie ye ten cogoya la. Donc yan'an k'an ta kɛ baara ɲini ye, an k'a lajɛ an k'an yɛrɛ former. Nin yɔrɔnin na ne yɛrɛ kun t'a kalama k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka tasuma faga mètre hakɛ dɔ bɛ yen i man ka tɛmɛ o kan. A kɛcogo b'a la. Fɛn caman kun bɛ nin engin ninnu ko la, ne bɔra ko caman de kalama nin yɔrɔ in na. Siraw bɛ dilanna Mali kɔnɔ bi, ni engin ninnu de bɛ k'an dɛmɛ o baaraw la. Incendie kow la, i tɛ se ka kɛ domaine si kɔnɔ bi n'i m'a lajɛ ka se ka incendie maîtriser. Seno Mining School mɔgɔw u ka formation bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen de kan. Nin bɛɛ ka ɲi Mali développement économiquement. Et j'aimerais aussi k'an adresser musow la. Muso ye dusukolo de ye. An kana miiri k'a fɔ ko nin ye cɛ baara de ye dɛ. I bɛ se ka n'i former engin ninnu kan. I bɛ se ka n'i former mine ko domaine kɔnɔna la. Ko bɛɛ ye dusukolo de ye. Ni muso ye formation sɔrɔ avec la même discipline et le même engagement, elle peut aussi réussir. Le talent n'a pas de genre. Le développement est reposé seulement sur les ressources naturelles. A bɛ reposer muso ani cɛ de kan qui sont compétents, qui sont bien formés. Seno Mining School y'o de dɔn. U sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamana ma. Engin baw b'u bolo u ka site belebeleba kan. Wa u tɛ dan o dɔrɔn ma dɛ. Mine ko domaine fan o fan kɔnɔ. A baaraminɛnw, a formation, à notre professionnalisme. En tant qu'avenir construit en attendant les opportunités, on va construire en développant nos compétences.